Sedantolonta bunagun kan farafinagun kan bintɛnɛ dɔ in na janvier kalo tile mɔni wolonfila san 2005 ni nɛgɛ tan ni segi dana gosira farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba n'a bɛ wele Coupe d'Afrique des Nations CAN ko don o ɲina san 2005 tirage au sort bɛ kɛ Marɔku jamana kan. A bɛ dɔn jamana min ni min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na n'an ko groupe kafu farafinagun sedantolonta ɲɛmayaso ka kunnafoni don a ye min lase dɔgɔkun tɛmɛnen. Tirage au sort in min kofɔlen filɛ a bɛna kɛ yɔrɔ la min tɔgɔ Théâtre National Mohamed V Rabat Maroc faaba la. A kɛnɛ bɛna kɛ kɛnɛ belebele ye min yanga bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ni farafinagun sedantolonta kɔrɔ dɔw ye minnu bɛna ye a kɛnɛ kan. Olu tɔgɔw ye kɔbaw ani babaw tigɛ. Jamana 24 minnu bɛna u niyɔrɔ ta CAN Maroc 2005 kɛnɛ kan u dantigɛlen filɛ chapeau kɔnɔna na. O kɔrɔ ye min ye jamana minnu bɛ chapeau kelen kɔnɔna na olu tɛna kɛ kulu kelen kɔnɔna na n'o ye groupe ye CAN phase finale kɛnɛ kan. Chapeau fɔlɔ Maroc jatigi ale bɛ yen ka fara Senegal kan, Egypte, Algérie, Nigeria, Côte d'Ivoire jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo. Chapeau filanan kɔnɔna na Cameroun bɛ yen ka fara Mali kan, Tunisie, Afrique du Sud, RD Congo ani Burkina Faso. Chapeau sabanan kɔnɔna na Gabon bɛ yen, Angola, Zambie, Uganda, Guinée équatoriale ani Benin. Chapeau naaninan Mozambique bɛ yen, Comores, Tanzanie, Soudan, Zimbabwe ani Botswana. CAN Maroc 2005 bɛ daminɛ ɲina san 2005 décembre kalo nata tile 11 k'a kuncɛ san wɛrɛ 2006 janvier kalo tile 18 Maroc jamana kan. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré Kala Selidon.